Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشر في الله جب أمو فوق ولي من دوك أدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناك كشنا كبرك الله كوجيد كوتشياننا وكلنا بلجلنكا أنغا بيواجلو كنا كنا أمباولا دنيا كافو أمي منانكورو على بيبغني مرلا مالي جمانا كان kabia janvier kalot leta ani woro ma samba flantan kononto ankara muga Sayyid Sharif Osman Madan Haidara siga soka ka mauludu kunchelen kofe aya kunda buguninka ninga soroka manangoro sirata o konnana ka bo buguni katijo fo manankoro dugu dugu be fo kata se bugudaw atogodaw awaredaw fenfembe sirada fe u bela jelen bora ku kan sojaw anu kan nyanyarli yira ankara muga Sayyid Sharif Osman Madan Haidara akani tamay senfe ina fo bora ko bela jelen ye TV shirfila sanfe journalu la sigida temenawna bi amina yirali kawlat manamina ankara muga Sayyid Sharif Osman Madan Haidara aduna manankoro ay wajulu kene bele mesigi o wajulu kene inka muga bora jen fantan nani ka kene segere ankara muga Alhaji Bunanyang aleka blasiralu kofe ni ankara muga ye kene soro folini wali mandon kofe ayella sili munuke angeje ka baro bela jelen shiriya nyogon fe wala shuina ambi alafo ka ala barkada ka ala tare aniso jalina farifone shuina abi mana koroya ka sabu ke muyala sona ka angarsige ankara muga shuina kana mana koro dugolo kan o jaranye ko sebe ka yini ala fe anuman nana halibi ala ka numan sigi mogo nana kane ka ni hami nana ka ina fa halibi ala ka ben noya halibi ala ka ben noya manakoro jamana halibi ala ka barka do ala ansa o ala ko dama ani hami fe na ala ka ben noya ciba bonya kama solli ala muhammad ka kene cena muso befo anga sheku tola anangara mo na fa no sheku ibrahim kone ame balima ufo uyang wele kana ngene nga ka ambonya kosebe ajalanye amu fola amado otam bonya toy oyam fana nga sheku bonya toy alhamdulillah amangara mo haidara fo fulla dandemina aleka se ka wuli kana nga du ko ne abi ka bena bishunya na mayam fe ne ala ka dine la selie abuyana ma anga duwa baye amana ba nyina fe ake duwa ka nyere amana be se ka folike jamiyatul ansar la oluka chasir le yato ay ni ngene bele soro bishunna amu fo kosebe ku barkada u ka kanu siraka ka ko bien anu beje ka kene chama nyana ma ya nyon fe u ka kurna ji kene u bola kalam la kene u bola alhamdulillah ni ala yara nana kana kotiki do angere sigela sa no ya ngara mo haidarai mi fana kafsa angeje kanu kene nyana ma ya nyon fe ole chekai o kelinya sira e dine kono o kanu sira e dine kono amu fu kosebe ku barkada izen falyatafaddalu sazuna mu'azzaman mashkura wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah ambi alafu kasigi ka fo tuguni Allahu akbar alami ani ambadenw fara ɲɔgɔn ka suina manankɔrɔya nya fo nga kuma na wulada in na nko manankɔrɔ Haidara ka so do ngo so tɛ mɔgɔ wolola yɔrɔ min na ye so ye mɔgɔ kanuna yɔrɔ min na kanu kɔfɛ kanu wɛrɛw bɛ yen
Manankɔrɔ yan Nam. an karamɔgɔ Ibrahim n'a ko Buramajan comme u bɔra k'a fɔ a ye cogo min na an ye sangajan kɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu Akbar. Saad bin Umar Ture fɛ Ala ka hinɛ na Segu. Allahu Akbar. O sanga kɔfɛ an ye sangajan kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamama Worofana fɛ Fansɔnkɔ. Allahu Akbar. Bali. Abani. O kɔfɛ a nana Barawuli o ni Tamani de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na. Siga t'o la. O ye Hayidara wolodugu ye. Allahu Akbar. Maa ti karamɔgɔ ka fɛn bɛɛ fɔ an tun bɛ wɔlɔ juru de dilan Siga. ka taa da kungo la ka wɔlɔw minɛ n bɛna aw ka karamɔgɔ kɛ Buramajan an ye waati k'o la Allahu Akbar. mɔgɔ min don yɛrɛ dɔgɔyala don a yɛrɛ bonyana tɛ Ayi o tɛ. Ala ko b'a sɛbɛ la ani kalan kabini kunu Abani. an farala ɲɔgɔn na su in na a taara an fo an ye baro dɔɔni kɛ Allahu Akbar. o tuma na ne ye yanka de ye Siga t'o la. maire fana an b'a fo A ye foli minɛ. maire taara an kunbɛn yɔrɔ jan Tiɲɛ. a n'a baarakɛ ɲɔgɔn k'an bonya ka na n'an ye dugu kɔnɔ Allahu Akbar. an bɛ dugawu k'a ye Inshallah. hami min b'a la a ka komini ka ɲɛtaga la ani komini denw lafiyali la an bɛ dugawu kɛ Ala k'o ɲɛ a bolo Amin amin. n'an bɔra yen Namu. an b'an ka foli ɲɛsin dugu karamɔgɔ bɛɛ ma Inshallah. Ye foli minɛ. an bɛ imamu bɛɛ fo an karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ Manankɔrɔ an ka foli bɛ a bɛɛ ye Ye foli minɛ. n bɛ tɛmɛ olu ka sira fɛ ka foli di silamɛ bɛɛ ma Inshallah. Ye foli minɛ. Manankɔrɔkaw la ani minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na fara Manankɔrɔkaw kan Allahu Akbar. an ka foli bɛ a bɛɛ ye Allahu Akbar. Ye foli minɛ. an b'a f'u ye k'u bisimila Hayidara. o kɔfɛ Namu. an bɛ an ka sécurité fo k'a daminɛ polisiw la ka taa se gendarmerie ma ka taa se gardiw ma ka taa se protection civile mɔgɔw ma an ka foli b'u bɛɛ ye Ye foli minɛ. ni an y'olu ye ka fara Ala ta kan an hakili bisigi Siga t'o la. olu fana y'u ni de di k'u kale faso ye k'u b'a kuma bɔ Allahu Akbar. n'u ni ye an'u joli ye Allahu Akbar. an b'a ɲini Ala fɛ Namu. Ala k'u ni kisi Amin. Ala k'u joli kisi Amin amin. Ala ka jamana kisi Amin. u y'an bonya Kɛra. u kan ka fɛn o fɛn kɛ pour que adamadenw bɛ se ka kisi adamadenw bɛ se ka kɔlɔsi Nam. an ka tenitigiw u y'u seko bɛɛ kɛ a la Kɛra. Abani. ka bɔ yan ka taa Buguni bɛɛ b'a dɔn sira bɛ cogo min na Siga t'o la. poussière min b'a la ani dekun min b'a la Allahu Akbar. mais an balima ninnu an ka foli b'u ye Ye foli minɛ. Hayidara. olu ka foli kɔfɛ an bɛ ansaru vigiliw fo Ye foli minɛ. ninnu bɛ nin baara in na san munmɛ de kɔnɔ Tiɲɛ. maa ba yirika de don Siga t'o la. fi sabilillahi Ala ka diinɛ dɛmɛni ani Ala ɲɛda kama Allahu Akbar. u sara bɛ Ala bolo A b'a tigi bolo. su in na kuma jan tɛ ne bolo yan parce que silamɛya kuma man ca Allahu Akbar. diinɛ kuma man ca Siga. an balima kerecɛnw kumana an bɛ kerecɛnso fila bɛɛ fo Ye foli minɛ. ko u ni ce Allahu Akbar. ko matigi ka duga u ye Allahu Akbar. diinɛ ye mɔgɔ ye min suwazi ka da o la o de bɛ wele ko diinɛ Allahu Akbar. i yɛrɛ bolo min bi i se Ala ma o de tɔgɔ ye diinɛ Allahu Akbar. alors mɔgɔ minnu k'u ye silamɛ ye u ka danaya de y'u k'a ye Tiɲɛ. walima woloyɔrɔ Allahu Akbar. kerecɛnya fana bi ten
mɔgɔ ka danaya ko n bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin fɛn in na nin bɛ ne se Ala ma i b'o de minɛ mais an bɛ to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye fo an ka se kotigi yɛrɛ ma ka n'i dabili i yɛrɛ ɲɛ dɛ i dara min na o de b'i bolo maa wɛrɛ dara min na a bonya tigi bolo n'an sera Ala ma tiɲɛ bɛ na dɔn ye a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya ne yɛrɛ bɛ fɛ su in na ka dakuruɲa kelen dama fɔ Manan kɔrɔ yan silamɛya kan ni o bɛnna le 17 premier mois 2019 munna Alakira cira sallallahu alaihi wasallam a nana a ye ci lase gɛlɛyaw donna ci kɔnɔ parce que tiɲɛ na ci nɔgɔman tɛ e nana sisan ka n'a sɔrɔ boli bɛ mɔgɔw bolo u b'a bato olu bolo an den don o kana kuma kura fɔ i faw ni mɔkɛ kɔrɔw ye fɛn min bato yan ka n'a fɔ k'o man ɲi ko Ala kelen bɛ yen o ti nɔgɔya munna an b'a faamu silamɛya yɛrɛ nacogo la a ma nɔgɔ u ko e y'an den de ye i faw balola nin de kan i mɔkɛw balola nin de kan bi de i bɛna kuma kura fɔ ko ka boli bila mankan wulila kɛlɛw kɛra joliw bɔnna fɛn caman kɛra mais n'i ye silamɛya histoire lajɛ ne b'o question di karamɔgɔw ma minnu y'a faamu ko i bɛ mɔgɔ diyagoya de ka kɛ silamɛ ye u ka aya kelen d'an ma kuranɛ kɔnɔ u ka Alakira ka hadisa jɛlen kelen fɔ an ye dɔnni na min ko an ka mɔgɔ diyagoya fo a ka kɛ silamɛ ye an bɛ fɛ k'o sɔrɔ o tɛ silamɛya la parce que kuma kelen b'a ban o ye Ala ka kuma ye n ko n ka kuma na sisan chrétien ka danaya de y'a kɛ chrétien silamɛ ka danaya de y'a kɛ silamɛ ye n ko an ka to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fo an ka se Ala ma ne y'o dalilu ta Ala ye Alakira yɛrɛ de la sallallahu alaihi wasallam tuma min na dɔ tuubira ka kɛ silamɛ ye chrétien don a kɛra silamɛ ye a nana kira yɔrɔ la ko ne donna silamɛya la mais n denw u ma bɔ chrétienya la dɛ u ma sɔn n k'u gɛn wa ou bien n ka mun kɛ a sabatilen don silamɛya la ko Alakira sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa a ti ni dungɔ fɔ a kamana gana o yɔrɔ bɛɛ Jibirila jiginna a kan Jibirila ko cogo di ko Ala ko k'a f'i ye o la ikraha fi din qad tabayyana rushdu minal ghayy o yɔrɔ bɛɛ kira ko cɛ ma ko Ala nana ni kuranɛ aya ye sisan ko i k'i denw to yen u to u ka diinɛ na c'est vrai e kɔni kɛra silamɛ ye i denw ma sɔn k'i suit diinɛ min b'u bolo u to a la Ala ko ten ko karabali tɛ diinɛ na nin ye kuranɛ de ye karabali tɛ diinɛ na ko n'a ka di mɔgɔ min ye tiɲɛ ni nkalon bɔra ɲɔgɔn na kaban o ka tiɲɛ minɛ n'a ka di min ye o ka nkalon minɛ mais i denw to i ka so ye ka n'u gɛn a tɛ diinɛ kelen na mais u mara
siga t'a la Aïdara alors jeni mina ni diinɛ wɛrɛ ye tile gwandiren na ko mɔgɔ bɛ se ka diyagoya f'i ka kɛ silamɛ ye walima n b'i fa o dalilu t'anw ka kuranɛ na a dalilu tɛ alakira kumakan na sallallahu alaihi wasallam a tɛ yen mais ko tiɲɛ don ala ko ko karabali tɛ diinɛ na ko mais k'o y'a sɔrɔ silamɛya ma fanga de sɔrɔ ko comme silamɛya ye fanga sɔrɔ sisan ko bamuru bɛ yen n'i ma sɔn i bɛ faga de en tout c'est-à-dire silamɛya la sɔsɔli tɛ yen i bɛ na ni dalilu de ye parce que adamadenw hakili dayɛlɛla sisan mɔgɔw b'u yɛrɛ kalama na ni dalilu ye n'i ko silamɛya ye fanga sɔrɔ o tuma na ni maa min ye fanga sɔrɔ i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ quoi parce que i kɛra setigi ye silamɛya b'o contre la silamɛya b'o contre la wa a tɛ se ka kɛ yɛrɛ c'est impossible fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ k'u tɛ se ka kɛ ka mɔgɔ diyagoya ka don diinɛ na o tɛ se ka kɛ par exemple ni ne ye marifa ta sisan ka sin e ma cɛ i ye chrétien de ye walima i ye yahudiya de ye walima i bɛ boli de bato ne ye n ka marifa ta n'i ma tuubi bi n b'i fa mais n'i siranna dun ni n ko i ka min kɛ i b'o kɛ ni n ko ko seliji ta tu es obligé a bɛ ta cogo min na n'o ɲɛfɔra i b'a kɛ wuli ka seli i bɛ wuli k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i b'i biri ka wuli mais est ce que e kɛra silamɛ yɛrɛ ye tiɲɛ silamɛya bɛ ŋaniya de la i siranna marifa ɲɛ mais i ŋaniya ma bɔ a nɔ na dɛ kumana mɔgɔ si tɛ se ka diyagoya ka don diinɛ na nkalon don nkalonfin i bɛ se ka maa tɔɲɔ de ko se b'i ye nka n y'a don diinɛ na diyagoya la ala ko k'o ti kɛ ala ti maa si fɛ diyagoya la f'i ka ala dɔn k'a kanu ka siɲɛ a ma mais dɔnni bere b'e nɔfɛ ko fo e ka taa ala fɛ ala yɛrɛ t'i e accepté ala t'i bisimila abada an k'o faamu anw ka diinɛ in hinɛ diinɛ don bɛn diinɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ don mɔgɔ faga diinɛ tɛ mɔgɔ hakili wuli diinɛ tɛ terroriste diinɛ tɛ silamɛya nana kanu de kama dɔ bɛ n'a f'i ye ko silamɛw ye jihadi kɛ n b'a fɔ i ka silamɛw ka jihadi bɛɛ noter ka na i ka jihadi kelen fɔ a la silamɛw taara bi mɔgɔw kan ko f'u ka kɛ silamɛ ye min na o jira an na anw bɛ wajuli dabila subhanallah abani o tɛ silamɛw ka jihadi si la mais tiɲɛ don silamɛw ye yɔrɔ dɔw attaqué ka sɔrɔ a tigiw ma wuli dalilu de bɛ yan ɲɔgɔn sama tɛ diinɛ na o kɛra cogo di exemple la sisan tuma min na alakira ye ci lase daminɛ sɔlɔ silam na ala ye commencera ka mɔgɔw d'a ma adamaden juguw wulila u bɛ kuma jugu bɛɛ fɔ kira ma pour que k'a ka mɔgɔw lasegin mais olu ye min ye ka don n'i y'olu segintɔ ye fo n'u ni bɔra o tuma na o ko nana gɛlɛya u ye kɛlɛ wuli kira kan hijira lajɛ kɛ kira bɛ hijira don min na hali a muso ka so u y'a bɛɛ feere kira nana madinɛ sɔlɔ silam abubakar ka minɛnw u donna k'a minɛ ɲɛnɛma bɛɛ ta kafiriw o tuma na ala fana ko kuranɛ kɔnɔ ko bi ne yɛrɛ ala ye ordre di silamɛw ma ko u ka kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna bi annahum zulimu n jɛna n'a ye bi silamɛw k'u yɛrɛ défend ko parce que u tɔɲɔna o tuma na u bɛ kɛlɛ kɛ jeni fɛ minnu y'u tɔɲɔ mais mun nana kɛ u ni magankaw bi ɲɔgɔn na kafiriw ye ci bila ɲɔgɔn ma
ko n'an y'an sigi ka nin ko in filɛ ni silamɛw ye fanga sɔrɔ u bɛ s'an bɛɛ ma yan dɛ o tuma na yan dugu Manakɔrɔ olu y'u labɛn k'u bɛ kɛlɛ kɛ kira fɛ exemple de don an tɛmɛna dugu min na Mafile olu ko Manakɔrɔkaw ma anw kɔni ti muru ta ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan mais anw bɛ balo di kɛlɛdenw ma parce que ni se kɛra aw la u bɛna an yɛrɛ fɛ yan o tuma na anw kɔni b'a dɛmɛ ni balo ye mɔgɔ min ye kɛlɛdenw dɛmɛ ni balo ye ani bamuru bɛ min bolo mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na silamɛya y'a dɔn ninnu ye ninnu dɛmɛ o tuma na n'an sera ninnu na n'an ye ninnu fana to yen n'u ye fanga wɛrɛ sɔrɔ u b'an ta kɛ silamɛya ka mɔgɔ kɛlɛ ka sɔrɔ i ma wuli a nɔfɛ o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de kuranɛ ye a fɔ kira ye ko kana maa wɛrɛ kɛlɛ dɛ minnu y'i kɛlɛ dan ye mais u y'a kɛ fan bɛɛ de bɛ na ni dɛmɛ ye fan bɛɛ b'a ka cɛw di ala fana ko qatilil mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa ala ko bi ne ye ordre di Muhamadu kana maa bɔ maa na bilen maa o maa y'i kɛlɛ ordre b'i bolo i k'i yɛrɛ ɲini diinɛ in ka nɔgɔn kojugu u y'a yɛlɛma k'a yɛlɛma k'a yɛlɛma mais kira y'a fɔ dɛ kira ko sahabaw ma ko a ye nin diinɛ in minɛ a k'a ɲi kɛ k'a ci a kana bɔ a ɲi kɔrɔ dɛ a ko ni min ye si sɔrɔ aw la o bɛna nin diinɛ in turulen y'a kun kan k'a yɛlɛmɛ ale yɛrɛ min ye hakika dɔn fo a bɛ k'a kɔnɔ k'a fililen don nkalon kɛ kojugu fɛ ka fanga sɔrɔ a y'a lajɛ mun bɛ anw bolo silamɛya la bi seli n'i tɛ ye dugu sɔrɔ dɔrɔn silamɛ don silamɛ don mais a bɛ ka dabalijugu kɛ ka mɔgɔw ta tiɲɛ bɛɛ b'a kalama mais a tɛ bɛ dugu la silamɛ don walimusow tigɛlen b'a bolo a tɛ bɛ dugu la silamɛ don hasidi don a y'a sinji bɛɛ fara k'u fili mais o tɛ bɛ dugu la ko silamɛ don o kumana kɔrɔ tɛ silamɛya la a y'a lajɛ o de la a bɛ wajibi an ka su in na an ka dakuruɲa fila di silamɛya la silamɛya ye san 11 de kɛ seli t'a la silamɛw bɛ yen silamɛya bɛ yen san 11 seli faridayalen tɛ silamɛya la sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen silamɛya seli faridayara ka don silamɛya la silamɛya kɛlen ka san 11 sɔrɔ kira ka sanayɛlɛ do de seli faridayara silamɛw kan mais a silamɛya seli dira silamɛw ma mun na ala ko aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta yɔrɔ wɛrɛ la a ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu alimun bima tasnaun mɔgɔ dɔw sara u ma seli u ma sun u ma jagabɔ u ma hiji u bi mɔgɔw kɔn alijinɛ na ala kira muso b'o la Sayyidatu Khadija parce que ale fatura ka kɔn seli faridayali ɲɛ sunkun tɛ jaga tɛ hiji tɛ a bɛɛ nana dɔɔni dɔɔni selimaka su kan o y'a sɔrɔ su ka seli tɛ nin bɛɛ nana dɔɔni dɔɔni de tadrij mun kun bɛ yen ko ne ti ala fila bato
ne bi makelen de bato min ye kabakolo da n'a ye dugumakolo da fɛn o fɛn bɛ tabali kan n'i y'a mariki ɲini i b'a bɛɛ mariki sɔrɔ ni min tɛ japonais o ye chinois ye walima américain mais kabakolo maa si m'a fɔ o y'a ka mariki dugukolo maa si m'a fɔ o y'a ka mariki i y'o sɔrɔ yan kumana tigi bɛ k'o la n'o faamuna seli nana k'a bɛ mun ye e karamɔgɔ ye min fɔ ko tɛ dɛ ne yɛrɛ t'a to yen min ta ye seli ye o ko di o kɔfɛ n'i ye dɔ wɛrɛ minɛ i y'i yɛrɛ nɛgɛn dɛ ala ko a ye seli a k'a dɔn ni ala ye seli min d'aw ma n'a y'a k'a kɛcogo la tanha anil fahasha'i wal munkar ni ala ye seli kɛ furakisɛ de ye piqûre de ye furaji de ye ka di aw silamɛw ma aw donna silamɛya la mais yan'a ka don silamɛya la a tun bɛ laada kɔrɔw de kan mɔgɔw ba aw la muso 10 bɛ sɔrɔ a bolo a si t'a ta ye mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ aw la o mɛnna dulɔ kan a kɛra a ka lawa ye tiɲɛ don bi a kɛra ne ala fɛ mais lawa bila man di mɔgɔ degera fɛn o fɛn na par exemple temina filɛ nin mɔgɔ min delila te la ni a ka temi kuma tɛmɛn'a kan a farikolo b'a fɔ a ye o tuma na aw delila tiɲɛni na ni ala b'aw dɛmɛ ka seli d'aw ma don o don n'i bi seli don o don seli b'i dɛmɛ k'i bɔ walejugu la fo i bi ko ka jɛ ko min yɛrɛ tɛ haramu ye nka a kɔnnen don seli b'i bɔ nin bɛɛ la selitigi ka kuma ye nin de ye ko seli di kun ye k'a k'an jogo dilan ni ala ka kuma de ye mais u ye kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam mais ko mɔgɔ dɔw bɛ seli u bɛ seli yɛrɛ de kɔfɛ mais an b'a dɔn jogo jugu danw don ala dun ko seli bi jogo ye kira k'u ma cogo di karamɔgɔw tulo b'a la a ko man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad min allahi illa bu'da kira ko cogo di u nale y'a fɔ a ye ko ala ko seli b'an jogo ye komi an bɛ mɔgɔ dɔw dɔn yan u bɛ seli mais u jogo ka jugu ka tɛmɛ bawara kan an b'u dɔn kira ko k'o tɛ juguman ye ko ni maa o maa ka seli ma se k'a bɔ ala ko t'a la i ka seli ma se k'i bɔ tiɲɛni na ko i k'a dɔn i seli o seli ni mɛtiri 1 b'i ni ala cɛ ko 1 wɛrɛ bi fara a kan seli t'e gɛrɛ ala la dɛ seli b'e bɔ ala la de i jogo kama karamɔgɔw tulo b'a la ala kira ka hadisa dɔ wulibali kira kumatɔ a ka nabi ɲuman musa fɛ a ko cogo di seli la a ye min fɔ ala kira ye n y'o de f'i ye sisan ko an ka seli ko an jogo b'i ye mais a ko kira in ma cogo di a ko aqimi salata li zikri wala takun min al ghafilin a ko seli jɔ n'i bi seli jɔ ni ala kosumali kan ko i kana kɛ mɔgɔ ɲinɛnenw na dɛ ko a fɔra seli bi jogo ye e ka salamu bila ka rendez-vous di walimuso ma a ye ɲɔgɔn sɔrɔ e ko ala wa ne nimisara koyi i nana seli wɛrɛ jɔ kun ala ko aqimi salata li zikri n'i ma ɲɛ i bi seli kɛ ka n kosuma kana fara mɔgɔ ɲinɛnenw kan minnu ɲinɛnen d'u ka seli kɔ salamu bilalen kɔ
kata premier ni deuxième ɲagami k'o feere k'o ye premier tari na wariba sɔrɔ e kɛra mɔgɔ ɲinɛnenw na ala ko sumali kɔ ala ko n'a bɛ seli a ye seli jɔ li zikiri ni ala ko sumali kɔ maa o maa mana seli ten bilahi i bɛ seli jɔyɔrɔ ye ala t'i nkalon tigɛ fiyewu ala y'o de fɔ la yubaddalu l-qawlu ladayya wa ma ana bi zalamin lil abid ala ko kuma ti yɛlɛmɛ ne ala fɛ yan ni ne ala ko min ye min ye o y'o ye wa a ka da la ne ka jɔn ye aw bɛɛ ye mɛ n t'aw tɔɲɔ dɛ n t'aw tɔɲɔ aqimi solata li zikri mɔgɔ fililen de ye ka seli seli dabɔra kun min kama an mako t'a la mɛ ni seli waati kɔni sera pour que a ka dɔn an ye silamɛ an bɛ taa misiri la walima an bɛ wuli ka seliji ta walima an bɛ alahu akubaru fɔ hali koko b'i n'i sigiɲɔgɔn min jɛ bɛɛ tulo b'i mankan na kuma na ni selila ala ye min fɔ selila n'i y'a kɛ ten a y'a kɔrɔbɔ ne ye nin fɔ siɲɛ caman seli tɛ dɔrɔn alahu akubaru bisimilahi rahmani rahim n'a tɛ n'a kala kawusara alahu akubaru k'i kunkolo minɛ k'i te turu non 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 seli t'o ye o sɔrɔdasiw filɛ walima tenitigiw filɛ kira ko sɔlasilam ko seli ko khushu'un wa tamassikanu ka sira ala ɲɛ ani k'i yɛrɛ dɔgɔya ala kɔrɔ tenitigiw filɛ nin ye n'u ka shefu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tahiya askariya bɛ yen n'o ye u ka foli général ye o b'o garidabu kɛ bɛɛ ye u yɛrɛ b'o kɛ ɲɔgɔn ye hali maa min t'i sɔrɔdasi ye n'u b'i bonya polisi gendarmerie n'u bɛ maa min bonya hali n'u b'i ɲininka carte d'identité b'i bolo wa normalement ni tenitigi ni discipline b'a la a bɛ garidabu k'i ye fɔlɔ garidabu kɔrɔ de cɛ o muso ne bɛ ka baara de la n ti dɔwɛrɛ ɲini kisili kɔ kuma na an mago min b'i la o ye nin ye na an k'o ɲɛnabɔ o y'a kumatɔ ye e fɛ a bɛ fɔ o ma tahiyatu askariya ça c'est général mais a bɛ min bila a ka chefu ye o ne ta in tɛ kelen ye dɛ o kɔrɔ ye chef ne bɛ yan n ka mun kɛ suis prêt a faamuna o tuma na an yɛrɛ de bɛ seliji ta ala ye seli min fɔ n bɛna o de f'u ye an ka seli ko tɛ dɛ ala ta aqimi solata li zikri a fɔlɔla mun na saniya saniya fɔlɔ saniya kɛnɛma ta bɛ yen saniya sokɔnɔ ta bɛ yen n'a fila ma ɲɔgɔn sɔrɔ a kelen si tɛ mago ɲɛ kɛnɛmana saniyali ye mun ye seliji tali pour que ala tɛ dɛ i da kasa ka ja i kana misiri kɔnɔ mɔgɔw tɔɔrɔ i kana i sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ i kana i mɔgɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ seliji ta i k'i da ko o ka jɛ i bolo ko i b'o min di i ma ɲɔgɔn ma i ɲɛda ko k'a saniya ka nɔgɔ bɔ i yɛrɛ la i ɲɛda ka saniya o tuma na ala ko kana seli fɔlɔ dɛ kɛnɛma saniya kɛ alors i bɛ ji ɲini k'i bolo fila ko ala ne filɛ ka n tɛgɛ ko ni n kɛ bɛ ka jurumu min kɛ ni n bolo ye ala yafa ma sabu an bɛna kuma audience ɲininen don heure sera kira de y'a fɔ ne ma fɔ kira ko sɔlɔ silam ni silamɛ y'i jɔ ko Allahu akbar ko foyi t'i ni ala cɛ bilen i ɲɛ t'a la kɔ
a b'i n'a fɔ y'audience ɲini i ka ɲɛmɔgɔ fɛ a y'i bisimila ko i ni ala bi kɛ ten de ko i ɲɛ t'a la dɔrɔn de ko in t'a bi kuma na n'o kɛra i b'i tɛgɛ ko fɔlɔ ko ne ni ala bɛna kuma ala ni kɛ bɛ ka jurumu min kɛ ni bolo ye i b'i da ko ala ni kɛ bɛ ka fɛn fɔ ni min ti bɛn ne ni e bɛna kuma i b'i i nu foro k'a fiyɛ ala ni kɛ bɛ ka kasa mɛn min ti daga ye i b'i tulo lamaga ala n filɛ ka n tulo ko ni kɛ bɛ ka kuma mɛn min ma diya ye i b'i kun ko ka i sen ko ala ni dan bɛ yɔrɔ la min ma bɛn ma m'a fɔ i k'o fɔ dɛ n bɛ ka k'a ɲɛ de f'i ye i bɛ se k'i ka seliji ta ka sɔrɔ i ma nin fɔ n'i tilala kɛnɛmana saniyali la i bɛna so kɔnɔ i b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a bɛɛ n'a kalanw don min ma n'i ja don ko ala n dusukun yɛrɛ jɛlen don masi tɛ e kɔ i y'an da i b'an fa wala harabisi kumana farikolo saniyara dusukun saniyara n bɛ ka ala ka seli de f'i ye n'i nan'i jɔ kɔrɔn fɛ i bɛ sɔrɔ k'i bolo kɔrɔta n'o y'i ja n'a m'i ja yɛrɛ hali n'i bolo ma kɔrɔta i b'i jɔ i b'a fɔ allahu akbar ala e de ka bon a bɛ fɔ o ma ko takbiratul ihram ko haramu kibaru haramu kibaru mɔgɔ min bɛ kuma ala fɛ haramu de bɛna ye cogo di haramu min nana sisan n'i ko allahu akbar ko haramu kibaru filila ne muso mako t'a la bilen mako tɛ n denw na bilen mako tɛ n ka nafolo la bilen hali mako tɛ n yɛrɛ la bilen ni n ka ala tɛ i bɛ sɔrɔ ka layidu ta ye alifatiha i bɛ bisimilayi kala ka se wala danna layidu de don ka layidu ta ala ye iyaka na'budu an ti masi bato e kɔ wa iyaka nasta'in an ti dɛmɛ ɲini foyi fɛ n'i kelen tɛ ihdina sirata almustaqim ala o kuma na an b'i deli an bila sira kan min tilennen don sirata lezina an'amta alayhim i yɛrɛ hinɛna minnu na k'u bila sira ɲuman kan o sira ɲumantigiw dɛ an bila o de kan ghayril maghdubi alayhim i dimina minnu kɔrɔ ko tɛ dɛ wala dɔɔlin mɔgɔ fililenw ko tɛ n bila sira tilennen kan mɛ e k'a lajɛ e kelen n'i kelen b'i ka so e bɛ ka seli ghayril maghdubi alayhim tɛ ko iyaka na'budu ala anw bɛ e de bato i m'a fɔ ala ne bɛ e de bato anw ni anw bɔra silamɛ la dɔrɔn i lafiya anw kɔrɔ ye mɔgɔ mana hɛrɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ i sinjiw n'i balimaw fara i kan mɛ n'i ko ne kelen ala yɛrɛ b'i to yen a ye mɔgɔw fara a kan i bɛ tila n'i tilala nin kalan in na i bɛ suran dɔ d'a kan walima aya dɔ i bɛ sɔrɔ ka kunbere minɛ c'est-à-dire seli nana k'an lakalan de mɛ u ye seli b'o la k'a kɛ forobafɛn nation dɔ de ye ko n'i y'a kɛ dɔrɔn a banna i kɛra silamɛ ye nkalonfin nkalon don u bɛ kira ka hadisa ta ko kira ko fɛn min bɛ ni silamɛ ni kafiri cɛ k'o ye seli ye ko n'i selila i kɛra silamɛ ye n'i selila i kɛra silamɛ ye ka boli tu i kun i b'i kunbere minɛ tan kunbere minɛ de kɔrɔ ye k'i suli ala i ka jɔnkɛni filɛ walima i ka jɔnmusonin filɛ julilen filɛ e ye ala ye ala n ka mun kɛ n filɛ i kɔrɔ nin ye i b'i hinɛ don ala la c'est-à-dire k'a jira ne tɛ foyi ye ala kunbere filɛ n bolo julilen filɛ hali n'i ye nin kɛ adamaden kafiri la a bɛ hinɛ i la siga t'o la zamzam i bɛ sɔrɔ ka wuli i b'a fɔ ko sami allahu liman hamda
ala e tulo bɛ maana dɛ maa min ye ala tanu e tulo b'a tigi la walima allahumma rabbana wa lakal hamd ala anw man ɲi tanu bɛɛ y'i ta ye tanu bɛɛ ye e ta ye e bɛ sɔrɔ ka t'i te da dugu ma ala wa i ka jɔnkɛni walima i ka jɔnmusoni n den yɛrɛ dalen filɛ dugu ma sulili da ye nin ala n ka mun kɛ ala n kana mun kɛ n bɛ fili kɔrɔ la ilaha illallah muhammad rasulullah haydara kira ko jɔn ni ala bɛ kuma seli de la i b'i ka mo fɔ ala yɛrɛ b'a ta fɔ i b'i ka mo fɔ ala yɛrɛ b'a ta fɔ fo ka taa seli ban ala jɛbɛ nin kabini y'i kunbere minɛ i bɛɛ di ala ma tan ko ala ne bɛɛ filɛ ala wa n den yɛrɛ filɛ dugu ma e ko di a bɛ kuma direct a b'a f'i ye a kɔrɔbɔ a bɛ kuma bilahi a kɔrɔbɔ n bɛɛ filɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɛ kuma i fɛ mɛ i tɛna ala ka telefɔni da i tulo la dɛ mɛ n'i i siw la ye tan a bɛ kuma i dusukun fɛ a b'a fɔ e y'i bɛɛ di ne ma tan ne dun y'i ladi dɛ e b'i muso to i ka so yan don o don ka taa walimuso nɔfɛ ne ko i k'o dabila ne de ye garisɛgɛ ka miliyɔn d'e ma e na m'i suli ne kɔrɔ ko e bɛ ne de nɔfɛ mɛ i balimakɛ filɛ a taatɔ filɛ kaso la juru karilen don a kan na e ma se ka foyi ɲɛ o ye e dun ko k'i bɛ ne nɔfɛ bilahi i ni ala bɛ kuma a seli kɔrɔbɔ i b'a dɔn ko seli yɛrɛ bɛ yen قد أفلح المؤمنون خاشعون an karamɔgɔw bi yan ala ko muminu de kunna diyara muminu minnu bɛ seli wa ayi ko muminu minnu siran bɛ ni ala ɲɛ u ka seli la ani ka girin kan musa seli jɔra n kɔ dɛ alimami u ye jɔko joli kɛ an bɛ filala cɛw e yɛrɛ bɛ alahu akubar hiriba salamu alaikum daramani ye ka wari sara o don de wa ninnu ka jan ɲɔgɔn na asilamɛw tiɲɛ t'i dɔn ni mɔgɔ ye dɛ mɔgɔ de bɛ dɔn ni tiɲɛ ye ayi tiɲɛ t'i dɔn ni maa ye mɔgɔ de bɛ dɔn ni tiɲɛ ye n y'o exemple caman di i dan bɛ maa min na ko waliju don kutubu don e dan bɛ dɔ la mɛ i tigɛ n bɛ min na ko dulɔmina don tiɲɛnikɛla don n'u fila nana n'i ye nin fugula in kɔrɔta i dan bɛ min na ko waliyu don a ko nin tɛ fugula ye dɛ ko fugula tɛ ko dulokiba don mɛ i ko min bɛ dulɔ min ko maalangolo don o ko nin ye fugula ye tiɲɛ don i bɛ tugu i ka waliju in kɔ mɛ i tigɛlen ye a la amin asilamɛw n'a ye nin seli in lajɛ a bɛna dɔn ko ala bɛ yen o yɔrɔ de la seli bɛ nin nafa mɛ anw ka biri ka wuli fu in mɔgɔw k'an biritɔ ye ka wuli a bɛ bila o yɔrɔ la yen alakira de y'a fɔ sɔlasilam ko selila caman bɛ yen k'u ka seli t'i yɛlɛ hali k'u kunkolo sɔrɔ jango ka se ala ma ko n'a tigiw tilala seli la dɔrɔn ko mɛlɛkɛw b'a ka seli mɔndɔn k'a wɔlɔ a ɲɛda la ko ala ka danga b'i kan i ye ne seli tiɲɛ ala k'i tiɲɛ an karamɔgɔw bi yan a sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a sera an ka jɛn ni fanɛni ni banɛni ye an ka ala tɛgɛ to an bolo
fɛn bɛɛ bi ban fɔ Ala se bɛɛ ka se bi ban fɔ Ala docteur y'u seko kɛ mais siw bi bɔ Faransi ka na yan o kani kabako ye dɛ kaburu dɔw bɛ Faransi o b'a yira ko dan dɔ bɛ yen ni Ala ko dan yan dɔrɔn tɛmɛ ti kɛ yen kan n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye nin seli n'a y'a faamu ani Ala bɛ ɲɔgɔn ye n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye tuguni kira ko silamɛya tɛ foyi ye Ala dɔ ni jogo kɔ ka mɔgɔ tɔɲɔ seli baraji mana bonya cogo o cogo sun baraji mana bonya cogo o cogo ka Ala ka jɔn dɔ tɔɲɔ ko se b'i ye da la Ala mago t'i ka foyi la lahara don mais kira y'a fɔ dɛ a ko ne bɛ soronnali min don jɔn n'a yɛrɛkun cɛ ani jɔn n'a ma cɛ mais jɔn ni jɔn cɛ ne Mamadu da ti don o la dɛ oui jɔn n'a yɛrɛkun cɛ ani jɔn n'a ma cɛ i ni yɛrɛkun cɛ dɔ ye jumɛn ye a fɔra dulɔ ye haramu ye i taara dulɔ min k'i fa tewu o ye i ni yɛrɛkun cɛ i m'o kɛ maa na dɛ i y'o k'i yɛrɛ la ko ale da bɛ se ka don soronnali min na o y'o ɲɔgɔnna dɔ ye walima seli waati sera a bɛ baro la a ma sɔn ka wuli ka seli fɔ seli heure tɛmɛna a falen kɔ baro la maintenant a wulila ka seli o ye jɔn n'a ma cɛ ni ale alakira bi maa soron na a bɛ soronnali kɛ ninnu de ye i n'i yɛrɛ cɛ ani ni Ala cɛ nka i ye min muso bɔs'a la i ye min ka nafolo détourné i ye dabalijugu kɛ min na min ka hakɛ b'i bolo n'i m'a d'a ma kira ko ale da t'o la dɛ ayi an karamɔgɔw bi yan kira ko ni maa o maa taara Maka ka taa hiji n'Ala y'i ka hiji minɛ ko i bi bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo don min na den bi wolo don min na jurumu t'a la kumana ko ni maa min ka hiji minɛna i bi bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo don min na mais ko fɔ hakɛ illa al huquq jurum bi ni Ala cɛ o banna nka min bi ni mɔgɔw cɛ ko hiji tɛ se ka fɛn ta o la n'i m'o ka hakɛ dafa yan i n'o bɛ taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ lahara a b'a ka hakɛ ɲini o de la Nabila Isa b'a fɔ comme chrétienkɛ bi yan ko ni mɔgɔ y'a da i ɲɛ kan ko i ka n'i ta sara dɛ ko i ka ɲɛ dɔ in fana d'a ma a da y'o ye dɛ kanuya an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali 95% musulman o statistique tɛmɛna a mɛnna u nana ni kura ye o b'o fana ɲɛ mais anw ka musulman kɔrɔ ye Madu Daramani de ye dɛ aha u b'a fɔ ko Mali ni silamɛ hakɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ min b'o jate bɔ ale taara anw ka so ka taa silamɛw jate ye wa u bɛ silamɛ jate ni min ye ni maa min tɔgɔ ye Madu maa min tɔgɔ ye Daramani maa min tɔgɔ ye Amadu u b'olu ta k'olu de ye silamɛw ye o de ye u ka jate in ye dɛ mais ni mɔgɔ min ni chrétien tɔgɔ b'o la amen o n'a ɲɔgɔnnaw u b'a sɛbɛn ko olu ye chrétiens ye o tɔgɔ modèle u b'o pourcentage fɔ chrétiens ma o tuma na bolikɔrɔ ani fa dugaw u b'o pourcentage ta ko o ye bolisɔnnaw ye olu ye minnu tɛ diinɛ na fakɔrɔw ni Ala bolo mais fakɔrɔ caman ye alimami ye bi
ala bolo tubira tiɲɛ walahi tubira n bɛ fɛ ka mun fɔ an kana u bɛ silamɛya nɔmuru min fɔ an fɛ yan tɔgɔ nɔmuru de don dɛ n'o tɛ selila nɔmuru tɛ silamɛ yɛrɛ olu bɛ silamɛ dɔn wa u t'a dɔn a dira Allahu Akbar n'a ye silamɛya faamu tan ko anw ka nin hinɛ diinɛ in de kɛra ɲɔgɔn faga diinɛ ye Allahu Akbar i b'a faamu wallahi a faamu t'i dan fiyewu parce que anw kɛra mun ye sisan diinɛ kɛra an ka balo a la tiɲɛ siga t'o la ni e bi balo diinɛ na sira min kan ni mɔgɔ wɛrɛ ta n'o tɛ kelen ye a bɛ muru ta dɛ siga t'o la silamɛya bɛɛ ye kelen ye dansagonaw de bɛ yen Allahu Akbar wala tijaniyaw bɛ yen kadiriyaw bɛ yen sajaliyaw bɛ yen mazahibu ɛrba bɛ yen imam maliki ka sira ni abu hanifata ni ahmadu bin hanbal ani shafi olu ka sira bɛ yen i mana tugu nin fɛn o fɛn kɔ tiɲɛ kan i bɛ ala sɔrɔ tiɲɛ siga t'a la o ye wulibali ne bɛ n ka kuma laban ni min ye n'a ye silamɛya faamu ka ban ka silamɛya seli faamu ka ban wallahi n'a y'a kɛ tan a b'a ma ye siga t'a la wallahi o ye wulibali n bɛ kuma kun cɛ ni fɛn fila ye n y'a fɔ ko caman kɛ mɛ n bɛ segin a kan mɛ nin yɔrɔ in na n bɛ kuma jeunes de fɛ denmisɛnw siga wala bani denmisɛnw jamana jigi bɛ aw kan siga t'a la du jigi bɛ aw kan aw faso jigi bɛ aw kan Allahu Akbar wallahi mɔgɔ o mɔgɔ n'ala ye den nɔgɔ i ye i bɛ nisɔndiya ni ala sɔnna nin bɛna ne lafiya o ye wulibali yɛrɛ bɛɛ ka jigiya y'o i den kan siga t'o la a kana jɔ fa jɔyɔrɔ la don dɔ la o ye wulibali yɛrɛ mɛ n'i ko fɛn ka jɔ jigiya la fo a ka sɔrɔ a kolo ka gɛlɛn siga t'a la n balaw bɛ se ka dulon a la Allahu Akbar zamzamiw mɛ n bala tɛ se ka dulon dangaden la dɛ ayi a tɛ dulon la abada denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya i y'a fɔ mɔri nasiw mɔri sɛbɛnw doma ka furamugu wallahi i ka i fa barika ɲini ka i ba barika ɲini olu ka dugawu dakuru ɲɛ kelen o bɛ min ɲɛ i ye hali ni diɲɛ mɔri bɛɛ ye kuranɛ jigin i ye i bangebaa ka dugawu b'a bɛɛ sanfɛ siga t'a la zamzamiw Allahu Akbar a kana tulonkɛ bangebaako la ayi an tɛ dulon la a kana tulo kɛ bangebaa la Allahu Akbar a y'a cɛsiri a k'u bɔ sɛgɛn na Allahu Akbar o ye wulibali u b'a fɔ ko karisa kɛra faama ye a ye wari dun an y'a minɛ a bɛ kaso la an y'a ka baara tiɲɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i t'a sɔrɔ dangaden de don siga t'a la wala e fa jɛn'i kɔ de k'i don ekɔli la Allahu Akbar a yɛrɛ bɛ taa sɛnɛ kɛ siga a bɛ taa ka bagan mara kɛ a bɛ taa ka dekun kɛ pour que ka na famille ta ko e ka taa ekɔli la siga Allahu Akbar ala y'e dɛmɛ i ba tun b'i fa bonya ala y'i hakili ja i ye kalanw kɛ sɔɔni dɔrɔn u ye burusi d'i ma i taara faransi Allahu Akbar e nana dɔrɔn i taara k'i fa to so min kɔnɔ i b'a dɔn o dɔnnen don hali sukaro tɛ kɛ mɔni na kuma bɛɛ Allahu Akbar a jala bɛ min siga e bɔra faransi dɔrɔn ka n'i sigi birobaw kɔnɔ ka kilimu k'a la i fa bɛ tile la e ɲinɛn'o kɔ ka taa produit muna dɔ ta e n'o k'a da matela kan k'i fa to dɛbɛ kan e bi sa yɛlɛmɛ ye wa ayi i t'o yɛlɛma ye ayi dira Allahu Akbar Allahu Akbar danga b'i bɔ yen danga b'i bɔ yen Allahu Akbar a bɛ bɔ yen pewu minnu taara Bamako Segu yɔrɔ wɛrɛw la Kayi a tɔgɔ ye di Sikaso ka taa garisɛgɛ ɲini na ala ye hɛrɛ k'a dɔ ye u ye bitigiw dayɛlɛ k'u da voituriw kɔnɔ ka ɲinɛ u bangebaaw kɔ juru karilen filɛ u kan na nin ye danga de b'a kɛ siga t'a la ayi dira walahi de ye wulibali denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya o tulo b'a la o
alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe shirfila la jabaw korfo damina an y'a fɔ aw ye cogo min nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn janvier kalo tile 16 ma san 2019 buguni mara dugula min n'a bɛ wele ko manankɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara ka laseliw la an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala kɛ o yira an na an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala ka chideme tenya welela sara ka jubu bomori